الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمي بركة الله نكراي سيزا منا نك بمانني كومبكي بمانكني بمان أندري كرو بونا فلا ندغني كرباشي تيلا كوبتشكودي أمي لا تانو مبارك نيغوني وبسكافو كوبتشكودي كلودو أندري وفرام سكافو أو فنام سكافو كنا فولي دي أندري وبسكافو أبلاي وبسكافو بمان أندري وفنام سكافو تراوري أندري وفنام فوتاي ما فوي بسم الله وجاراني نو بسكافو لو كالتي نبسكافو نبسكافو نشتي كلامو يا أبلاي أيوة الحمد لله كوبتشكودي وادي بتشكودي أمي لا تانو نامو باشي تانا ala kanga fo koson aywa mama andre abana njite ma koroba do konema ko ni nyine chokoroba ye kene musigi damuna ko ni jekuma de mbora be wili garbasal o tien ay to bon ni nyine jakuma chela je luti fen ye munu me be nyine bi sera jakuma e jakuma bi se nyine la sabula le baloyi anamu awable ni ko bi sena ni bla no bla ra kola nam o ko bi chugo mina yela mabdo la jagway armada ya tabulu la ni aw bala ka ko bara do kesisa ni bla no nana bla la foko o de kan wa nazaro ba foko urgence nam ni ko tellement do nana kuma do be mina ibo bla o iba nyi ni folo ibi tellement nyi ni ima ni sera docteur sola ala kan kisi ni banabaatɔ bilen dɔ nana maa o maa min bɛ bolo la wolu bɛ to yen fɔlɔ o k'u ɲɛsin o ko telima in ma a bɛ ko telima de ko fɔ abila ye ani ko guwanen awɔ ko nama kɔrɔ i b'o dɔn wa dɔ ko suruku ko a kɔrɔ la cogo o cogo a ka so da tɛ bakɔrɔni ka tɛmɛ yɔrɔ dɛ o ye tiɲɛ abila ye mun na dɔgɔnɔ bɛ to ka kuma dɔ fɔ ko fɛn min bɛ se ka maa kunu kana sɔrɔ k'i nɛmɔ naamu abila fɛn min bɛ se mun na o bɛ so la abila ye a siga t'o la ou bien de namakɔrɔ ale balo ye bakɔrɔni de ye a ma kɔrɔ cogo o cogo a barika ma dɛsɛ cogo o cogo bakɔrɔni t'o dɔn ko ye i y'a faamu min bɛ se min na abila o bɛ so la diɲɛ yɛrɛ bɛ ten kow n'u tɛmɛsiraw don maa min i ka taabolo tɛ ko min ye i man ka ye yɔrɔ min na abila ye kana to i ka ye i man ka ko min kɛ kana to i k'aw kɛ awɔ bɛɛ n'i tɛmɛ maa ni adamadenya n'a tɛmɛsira don adamadenya n'a bolo don an ka taa olu fɛ n'o kɛra gasi t'an sɔrɔ ni bakɔrɔni ma se suru namakɔrɔ ka da la gasi tɛna sɔrɔ dɛ ou bien de an ka adamadenya taabolo fana jateminɛ tɛmɛsira ɲumanw ka tɛmɛ olu fɛ walasa gasi kana sɔrɔ tubaarikala a faamuna bisimila abla nan bi ye juma ye juin kalo ye tile 25 sɔrɔ san 2021 o fasiriba kɔni sɛbɛnni kɛ fasiri gafe dɔw kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ min ye k'o ɲɛfɔ maaw y'a bila ye tubaarikala an b'a daminɛ gafe mun tɔgɔ le républicain ala jira k'a fɔ ko Danielson Lopez da Rosa ni ale ye MINUSMA ka sɔrɔnaduma ye bɛn sɛbɛn lawalali hukumu kɔnɔ a bila ye o ko a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don bɛn sɛbɛn lawalali senna suma na kosɛbɛ nka ko fɛn caman fana bɛ yen nɔ minnu ɲana wa minnu fana b'a la ka kɛ walasa bɛn sɛbɛn ka se ka lawaleya ADP Maliba u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw na kɛ tɔn in kɔnɔ sisan ko fɔ a bɛ farali bunakun kan abila ye Sevari ni Gawo olu cɛ sira kan o fasiriba kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko sira in kan ka labɛn ko mako bɛ sefa wari miliyari 22 jate la walasa ka se ka sira min bɛ bɔ Sevari ka se Gawo ka segin ka sira in dilan kuma kɛra ka conseil ministre la o don ala k'o kɛ l'essor ye fasiri mun ye faso ta ye ko siman sɔngɔ jiginna abila ye est-ce que a jiginna essor y'a fɔ dɛ ma jigi dɛ ko min bɛ dilan yɛrɛw fɛ yan o ko a bɛna jigi tɛnɛ don ministre y'o fɔ sɔrɔlen mɛn ko tɛnɛ don siman bɛna kɛ wa 19 95 000 ministre da de y'a fɔ sɔrɔ min sɛbɛnnen bɛ yan ko siman le prix baisse. Va baisser. Moi, je préfère va baisser. Non, parce que les ministres me le feront. Ko
kolu kumana we ɲɔgɔn ye sima tɛnɛ do sima bɛna jigi ke waa tan ani kɔnɔntɔn 95 o de tɛ waa tan ni kɔnɔntɔn waa tan ni kɔnɔntɔn voilà sida du waa mugan duuru la min bɛ dilan fɛ yan nɔ ko waa tan ni kɔnɔntɔn min bɛ bɔ kɔfɛ ka na ko waa mugan an b'an ta san ayiwa ko y'a tɛmɛ sira ye naamu tabarikala min bɛ tali kɛ conseil national de la transition kɔnɔna na naamu ko u kɔni bɛnkan sɛbɛn duuru bɛ yen nɔ minnu tɛmɛna Mali jamana ni jamana wɛrɛw cɛ ko u y'u ka yamaruya di olu siratigɛ la ayiwa seliba hukumu kɔnɔna na ko Senegal kɔni y'a jira k'a fɔ ko a jigi bɛ Mali kan kosɛbɛ sagako hukumu kɔnɔ ayiwa jigi b'an kan an yɛrɛ jigi b'an yɛrɛ jɔn bɛ wala an ka saga bɛ sulu de ma n'a ser'u ma an yɛrɛ bɛ mun sɔrɔ ayi an mago min na o bɛ sɔrɔ wa Senegal fana bɛ dɔ sɔrɔ sisan kɔni i ye kuma faamu le 5 ala jira k'a fɔ ko EMIA ko maa minnu ka kalan kan ka kun cɛ n'o ye sous-officiers ye k'olu tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Amadu Tumani Ture ma ko yuruguyurugu donko juguya sɛbɛnba minnu bɛ yen nɔ ni u kiriw kan ka kɛ ko yala ko Mamudu Kasoge ni ale ye sariyako minisiri ye ko yala ko a na sɔn ka jagɛlɛya sɔrɔ ka nin baara ninnu kɛ wa a bila an dani ayiwa an bɛna lajɛ kɔfɛ l'indicateur du renouveau ala jira k'a fɔ ko sariya min kan ka ta walasa ka yafa kɛ coup d'état kɛbaaw ma minnu ye fanga dafiri wale kɛ ko CNT kɔnɔna na ko u ma da don a sariya ko la fɔlɔ ayiwa yanfolila ko maa 5 olu kɔni fara maa 15 fana joginna sigidalamaw ka kɛlɛ dɔ senfɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ sikafɔba min kan ka kɛ n'a wele ko assise national de la refondation o labɛn hukumu kɔnɔna na ko haut conseil des collectivités olu y'u ka fɔ ka filɛ baaraw fana kɛ a bila an dani ko Dinanguru ale bɛ Bamanciw ka karo kɔnɔ ko sigidalamaw kɔni y'u kan bɔ k'a fɔ dɛmɛ ka don u ma a bila an dani n'u t'o yɔrɔ ma a man ɲi l'indépendant kodi ko MINUSMA ka sɔrɔnadonba ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko baara boloda 16 minnu musaka bɛ se sefa wari miliyari 38 ma ko sɔɔni k'olu baaraw bɛna daminɛ Mali jamana kɔrɔnfɛ marabolo kɔnɔ ko an dɛmɛbaa minnu bɛ lakanako siratigɛ la n'u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna jɛɲɔgɔnya baaraw jɔ fɔlɔ ko walasa ka o ko kunbɛn Alu Bubakari Jalo ADP Maliba denfa ala sɛmɛntiya k'a fɔ ko a ka wusa an yɛrɛ ka fɛɛrɛ dabaliw tigɛ walasa ka sefa wari miliyari 1000 ko fara ɲɔgɔn kan teliya la walasa ka jɔn yɛrɛ walasa ka o dalafa a bila an dani Mali d'aujourd'hui ala sɛmɛntiya k'a fɔ ko Jelibugu Sanzu ni Madame Simpara Saran Traoré k'olu b'a la ka muru sama ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ dugukolo dɔ nɔfɛ a laban dɔ bɛ dɔ turu ayiwa ni dɔ ma dɔ turu dɔ tɛgɛ kɔnɔ natigɛ ayiwa ala ka u bɛ a la ne jɔn bɛ jɛ Amadu Tumani Ture Jado mun de fɔra ma a fɔlen don k'a fɔ ko EMIA ale kalan bɔko 43 kalandenw bɔko 43 ko o denfa kɛra ATT u ye a jira sa k'a fɔ ko Asimi ye o baara min kɛ ko ani ci o wale ɲuman na a bila ka ɲɛsin Amadu Tumani Ture ma jamana ɲamakala ta nata ninnu na ko cɛman Iber Kulubali kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale bɛ kɛ cɛbɔ ye min bɛ tali kɛ sanubɔyɔrɔ min bɛ Manakɔrɔ ko Lamine Seydou kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko a tɛna di Bintu Goldu ma fiyewu ko Bintu Goldu mɔgɔw fana y'a jira k'a fɔ ko olu bɛna taa ni a ko ye sariya la ko Faransi k'u bɛ taa n'a ye kiribulon dɔ ko ɲɛkɔrɔ ye nɔ walasa u ka jalatigɛli kɛ nka min bɛ tali kɛ Mali kiribulon na olu kɔni ye jo di Seydou ka ko latigɛlen ma ko siratigɛ Lamine Seydou ma ko latigɛlen ma a ko bɛɛ tɛ fɔlɔ Mali tribune ka ɲɔ a jira k'a fɔ ko Maître Kassim Tapo ni ale ye Morema ɲɛmɔgɔba ye ko kulu kelen min kan ka sigi walasa ka kalata ko ɲɛnabɔ an ka jamana in kɔnɔ ko ka bɛn nin waati ninnu ma ala k'a tɛ se ka kɛ fiyewu ko maaw ka b'u hakili la bɛn sɛbɛ hukumu kɔnɔna na a ye san 6 sɔrɔ ko bɛnkan dɔ kan ka sigi sen kan ko yala ko bɛnkan dɔ bɛna sɔrɔ
wasa min b'a to a ko ka se ka sena teliya wa ɲininkali tɔn bɛ o yɔrɔ la fɔlɔ Abdulaye Dani sɔgɔmada na kunnafoni teliw ɲini ye ayiwa tilegan fɛ an b'a lajɛ k'an nɛ don kuma ni ɲɔgɔn cɛ n'Ala sɔnna a ma n'an y'o waati ye Ala k'o jira an na parce que an bɛ kuma Ala fana b'a taala an b'an taala ale ta de ye tiɲɛ o ye tiɲɛ o de wa kuma dɔ la an bɛ dɔn se fo an bɛ ɲinan sa dɔn kɔ o ye tiɲɛ sini kɛnɛ san wɛrɛ san 10 bɛ nin kɛ san 20 Kaya munga meninke comme si an yɛrɛ y'an ta ye i n'a fɔ waati b'an bolo kɔni waati dun t'an bolo waati t'an bolo o ye tiɲɛ se b'a la bolo bamanan dɔ se b'a la bolo dɛ o ye tiɲɛ ko ni a ka di ye i ka dɔn se b'a la bolo n'a man di i ka dɔn se b'a la bolo kosɛbɛ n bɛna kuma fitinin de fɛ ka mɔgɔ yɛrɛ bɛna fɔ k'o ye tiɲɛ ye dɛ cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma ko Ala ka sebaya ye saya ani kaburu de ye ne ko cogo di ko maa dalen di mɔgɔ mun na kɛ maa tɛ se la ko Ala b'o karaba k'o sɔn k'a da ko maa ka tɛmɛ maa bɛɛ ka bonya la maa mun b'o kɔrɔsi Ala b'o faa k'a ba an b'o minɛ k'o siri ka taa n'a ye kaburu la ko cɛfarin mun cɛfarin ko fo jeli b'u cɛfarinya da ko saya b'o karaba k'a da donc ko fantan saya b'o da banabaatɔ kɛnɛbaatɔ denmisɛn cɛkɔrɔba sifin saya mɔgɔ t'o la n'a sera la a b'i minɛ k'i kariba k'i da ko o ye Ala ka seba fɔlɔ n'an m'o ye n'an m'o dɔn an tɛ tile an tɛ waaju ko saya de ye waaju laban ye o ye tiɲɛ yɛrɛ ni saya ma maa min waaju n t'a dɔn i bɛ waaju cogo min na bilen ko a waaju laban o ye kaburu ye ko n'i dara kaburu la n'i ye kaburu ye cɛba dalen don cɛfarin dalen don ko n'o min waaju i tɛ waaju ko Ala ka sebaya laban bɛ kaburu la n ko cogo di ko i ka lajɛ kaburu ko depuis Ala ye diɲɛ da mɔgɔw de bɛ su don o kaburu la ko aw y'a dɔn ka ɲɛ o aw m'a dɔn ka ɲɛ o diɲɛ donna la o ji donna la ko jɔn de tile ka don kaburu la k'a fɔ toli kasa bɛ kaburu la kaburu la a ko mɔgɔw ka fɔ kɛ ko n'i ye su fɛn don yɔrɔ o yɔrɔ n'a ma fɛn ka ɲɛ ni ji donna k'a bɛ toli ko kaburu la de maa si ma deli k'a mɛn ko a ɲɛna o a cunna o samiyɛ tɛ o jɔn de tile ka don kaburu la k'a fɔ su toli la fo an y'a kasa mɛn ne fana bɔ ɲininka bi e tɛ se k'a mɛn wa ayi su kɔni don ne Abdulaye o kasa ne hakili t'a la ayiwa ko n ka ɲininka ko n k'aw ɲininka ko Ala ka sebaya ye kaburu ye ko i ye su don cogo cogo ko aw ye dingɛ fitinin da k'a d'a kan ko a tɛ toli o ye Ala ka sebaya de a b'a jira an na ko mɛ n'i ye su ta yɔrɔ o yɔrɔ mun tɛ kaburu ye ko n'a ye nin ko yan de ye kaburu ye jama ka kaburu dugu kaburu filɛ nin ye ka kaburu ye k'a da cogo la ka mɔgɔ da la a tɛ toli mɛ n'a ye mɔgɔ ta ka taa n'a ye yɔrɔ la k'a da la n'a ma dɔn ka ɲɛ a bɛ toli ko Ala ka sebaya bɛ kaburu de ayiwa comme Bakari bɛ ko dɔn an bɛna Bakari ɲininka o tɛ wa est ce que i hakili tɛ jiginni kan n ko ni nana bi n b'a fɔ i ye bi ne hakili ne ma nin ye m'a ye fɔlɔ mɔgɔ m'a fɔ n ye fɔlɔ k'ale fana y'a ye donc an bɛna Bakari fana ɲininka kɔfɛ n'a y'a ye ou n'a y'a mɛn donc ko Ala ka sebaya dan de nin ye mɔgɔw k'a dɔn an ka sira la ɲɛ o ye tiɲɛ Abdulaye an ka sira Ala ɲɛ o de ka fisa o de ka fisa ale de ye fɛn bɛɛ lajɛlen da wa fɛn bɛɛ b'a ka se kɔnɔ an ka Ala bonya o kɔnɔ Abdulaye Dani kuma banna n b'a fɔ i Tarawele jite k'an bɛ dɔn wɛrɛ